OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Anti actuel media souvent dit la wala saka okuna fonia aw bisimila ka dogo kun kibaru sanfɛ bakuruba munu b'an bolo olu de filɛ nin Shedule ye fɛn man ka di an fɛ yen kosɛbɛ Mali la a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ sɔɔni bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ an wulila ka se Dawuda Magasama n'ale ye commune 5 semence ɲɛmɔgɔ ye walasa ka kuma ye komi Mamudigo sɔrɔ ni waati laban ninnu na bisimila ko kula ka dɔgɔkun kibaru sanfɛ ina fɔ an kun y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na situlu ye tulu mun bɛ bɔ sisun na o ye yiri min bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la tulu min don an b'a labara kosɛbɛ dumuni na wa a bɛ kɛ ka bana caman de furakɛ Fatumata A Tarawele ale bɛ situlu ko gundo ɲɛfɔ an ye situlu ye fɛn ye min jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲɛnɛmaya la ka kɛɲɛ ni a kɛfɛnw ye o de kama maa caman bɛ a feere Wɔlɔfɔbugu sugu la Awa Darame ka fɔ la situlu nafa ka bon kosɛbɛ situlu nafa ka bon kosɛbɛ dɛ barisa an ka yiridenw de baaralen don a yirisun bɛ kumakɔnɔnaw na an denw bɛ fiyɛrɛ b'a la an cɛw bɛ fiyɛrɛ b'a la an bɛ dumuni k'a la situlu in nafa ka bon dɛ tulu in ka ɲi i fari ma ka ɲi dumuni kɛla la minnu na taa n'a san b'a kɛ fago ye u b'a kɛ naw ye wa n'i y'a kɛ sɔ la k'a dun nafaba de b'a la Bagayogo ye maakɔrɔ ye min bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye situlu la baara togo la bon situlu anw ka wagati tile fɔlɔ kilo turu da wari tun tɛ kilo la an tun b'a kilo den bɔ belebele dɔrɔmɛ 5 o tuma an tɛ peseli ko ɲɛbɔ sisan ta kɛra peseli sisan ma ko 400 a kilo feerebaga dɔw ka fɔ la gɛlɛya bɛ situlu feere la an bɛ wagati min na i ko bi gɛlɛyaba de b'a la sa da gɛlɛyara kojugu san b'a ta 250 ka feere 300 ni min ko an kɔrɔ an b'a di 280 an bɛ yɔrɔ min na bi situlu ka gɛlɛn kɔlɔsanaw kɛlen ka situlu gɛlɛya an bolo situlu kilo kelen 300 de ye sisan nɔ kilo sugu la fɔlɔ situlu tun bɛ feere 100-150 nka bi situlu kilo kelen 300 jagoya b'a sa parce que ni e ɲɛ t'a la i mago b'a la situlu labaaralen don an ka gadaw la wa ani fɛn caman wɛrɛ ne bɛ situlu san ka kɛ na la n b'a kɛ ka n ka denmisɛnninw mun ni mura yɛrɛ fana bɛ na n b'a yelen ka dɔ kɛ nun kɔnɔ i bɛ se ka dɔ dun fana a ka ɲi mɔgɔ farikolo ma an bɛ don min na i ko bi nafa caman bɛ situlu la ka da a kan a jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲɛnɛmaya la hali ni o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ nin baara in na maa caman bɛ k'a timinadiya walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ a la yiriden don a ka timi wa a ka fɛgɛn papaye yiri min bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ a bɛ feereli mun kɛ n'a bɛ bɔ fan caman na ka se an fɛ faba kɔnɔ kelen no ka kɛ sababu ye maa caman de bɛ ka se k'u musakaw bɔ a la Jaminatu Kote ale bɛ papaye ko ɲɛfɔ an ye manje la kanunen no kosɛbɛ maa caman fɛ ka da a fɛgɛya ani a nafa kɛnɛyako sira kan ni yiriden bɛ bɔ Mali yɔrɔ caman na wa a feerelen no kosɛbɛ Bamako papaye bɛ bɔ Wasolo a bɛ bɔ Maningala a bɛ bɔ Kati papaye bɛ bɔ nin yɔrɔ 3 de la manje feerebagaw ka fɔ la gɛlɛya dɔw bɛ a feereli la bon ne papaye bɔra an ka nata t'a la parce que la fɛn min don fɛn mɔta de don a tɛ se ka bila ka mɛn k'i b'i bolo bɔ a kan k'a feere aw yɛrɛ nana se an ma jama ye donc u b'a ta an kan ka kɛ cogo min na kɔrɔlen n'a bɔra a tɛ foyi ten bɛɛ b'a yɛlɛma min y'u ja u b'o ta u tɛ min fɛ u b'o to yen kuma dɔ la yɛrɛ katakatantigi bɛ na ni minnu tiɲɛna an b'o d'olu ma u bɛ taa di u ka sagaw ma sera manje bɛ sɔrɔ kosɛbɛ bon an bɛ moment min na sisan papaye bɛ bɔ waati bɛɛ sisan mais tilema de la a ka ca ka tɛmɛ samiya kan i y'a ye mɛ samiya fɛ a bɛ na dɔɔni dɔɔni bon tilema ta ka ca ni samiya ta ye Santa Mandi Keita ka fɔ la ale bɛ manje san ka da a nafaw kan kɛnɛyako sira kan nafa n bɛ papaye san nafa kosɔn
parce que papa yɛrɛ ka di ne naturellement yiriden sukɔrɔmaw ka ca mais il me semble qu'ale hali ni sukɔrɔ b'a la a sukɔrɔ i b'a dun dɔrɔn ka sukɔrɔ tɛmɛ mɔgɔ farikolo kɔrɔ donc o y'a nafa dɔ ye lawali la mɔgɔw b'a dun k'a bɛ sumaya kɛlɛ a ka fisa hadamaden yɛrɛ ma dumuni kɛ kɔ n'i y'a dun i bɛ lafiya kɔ. Jate yiridenw fɛ minnu bɛ dun kosɛbɛ sumaya jamanaw la manje ka ɲi a ka timi a nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a donna kumu na a bɛ maa bali ka kɔrɔ. Geseda ye baara ye mun b'an fɛ kabini ladala ko wa baara mun don a bɛ nafa se a kɛbagaw ma Medinakura gesedalaw bɛ minnu bɛ baara kɛ ni client yɛrɛ ni dungɔ ye o de ye danfara ye olu ni gesedala tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Kajata So ale bɛ geseda wo misɛnninw ɲɛfɔ an ye. Geseda ye bolola baara ye mina a dilanbagaw bɛ gariw fara ɲɔgɔn kan walasa ka an ka ladalafiniw cɛɲumanw dilan. Nin baara in bi an ka jamana na kabini lawale hali n'o y'a sɔrɔ ani nanzarafiniw bɛ sanga ɲɔgɔn ma. O n'a ta bɛɛ geseda bi bala hali sisan. Medinakura sigida la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako marabolo filanan na. Nin bolola baarakɛla ninnu caman bɛ yen minnu bɛ u dayirimɛ sɔrɔ geseda la. Ne y'a daminɛ san min na n t'a dɔn mais n ye baara daminɛ yan Bamakɔ yan 64 Tanti Modibo Keita. Fɔlɔ an y'a sɔrɔ an ka maakɔrɔbaw b'a dila bari si t'u bolo ni geseda tɛ. Jagoya hali ni t'a fɛ jagoya i b'a dila. I denmisɛnw fitinin i b'a sigi a kɛrɛfɛ n'i ba na a b'a sɔrɔ gusa b'a bolo. Fo Ala y'a kɛ an serela ka ban. Mais sisan kɔni awa a ka kanu bɛ an na dɔrɔn b'a dila. Den kelen de serela n y'a kala ka ban ale y'a fili. Ne ka den si tɛ kala a tɛ geseda bi ni ne kelen tɛ. Mais den kelen kɔni a serela ka ban. Kɔfɛ u y'a dɔn awa sisan jagoya tɛ a baara ka jugu. An ka yɔrɔ la sisan an ka place la an ma 120 de tun bɛ yan. Mais sisan an ma fila dɔrɔn de bɛ yan. Do y'a bila bon a sanga fana a binna parce que fɔlɔ aw ɲɔgɔn na yan maa si tɛ foyi dɔn ni dali fini tɛ i y'a faamu san dɔ tɛmɛna Bananbaka kɔɲɔ n'a sera wa 100 bɛ ci ma yan a bɛɛ ka kɛ dorokiba ye n se ye min ye n b'a di la n se tɛ min ye n b'a di mɔgɔw ma a b'a di la san y'o san u b'a wari ci ne ma. Alimami Sanogo ni ale ye denbayatigi ye bɛ taa geseda don o don sɔgɔma o sɔgɔma wa a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ geseda in na a kanu de kama. Ne kɔni dɔnna geseda la a bɛ yɛrɛ don 80 ne y'a parantiya daminɛ 80 ne nana Bamakɔ yan yɛrɛ 86 kɔni ka gɛlɛn dɛ geseda kɔni nana a mɛnna bila ko tɛ parce que geseda kɔni nana depuis kiraw ka waati parce que fɔlɔ geseda de ye fini ye mɔgɔw bɛ fini min kɛ ka i yɛrɛ sutura baara foyi kɛ kabini ne wolola ma baara foyi kɛ ni geseda tɛ n'i y'o sɔrɔ n fa fɛ o yɛrɛ y'a sɔrɔ a fa fɛ ne denw fana bana b'a kɛ belebeleba da min bɛ yen bon baara kɔni ni Ala ye barika dɔ baara o baara min na baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen n'o tɛ n'i ye baara o baara min kɛ n'i y'i cɛsiri i bɛ nɔ bɔ nafa caman se ne ma parce que ne ye muso furu ne ye den sɔrɔ ne bɛ n dahirimɛ sɔrɔ a la yiriw bɛ turu de a bɛ fɔ n'i y'a mɛn ko geseda ko kɔlɛ n'i y'a mɛn ko kɔlɛ yiri minnu bɛ turu de o de ye kɔlɛ ni yiri turula yiriden 4 bɛ turu ka yiriden 3 bala min a sanfɛ o de ye kɔlɛ ye o sisan kɔni geseda in kɔni ni gari in bɛ don kafa la cogo min na ni a bɛ don nire la cogo min na o kɔni ni i yɛrɛ ma n'a kɛ k'a fɔ k'i bɛna kɛ apprenti k'i kɛ degeden ye e se k'a ɲɛ faamuya Ala fori ɲɛna. Dalifini ninnu dilanni ɲɛ ka misɛn ka d'a kan baara in bɛ kɛ ni kekunya ani basigi yaasa ka gari ninnu fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ fini cɛɲumaninw ye. Yaya Sare bi ɲɛfɔli kɛ an ye. An bɛ juru ninnu san butigi la u tigɛlen kɔfɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan k'u di geseda juru min bɛ bɔ Gambi Burkina ani dugu caman dɔw fana bɛ na u san anw bolo ka t'u feere. Geseda ye tiɲɛ baara ye k'a ta faw la fo ka taa se denw ma. U caman bɛ nin baara in kɛ kabini u denmisɛnninama wa u bɛ u dahirimɛ sɔrɔ a la. Ne wolola k'a sɔrɔ a la parce que n ka famille bɛɛ bi o de kɛ quoi. Ne donna la depuis mes 18 ans ne nana dege a la.
fo sisan ne b'a la ne bɛ ka min dilan sisan ne bɛ ka min dilan sisan a baara ka gɛlɛn dɔɔni parce que tapi den kelen o ye 600 ye bon sogɛli min don o ye complet n'i y'a ta complet la sisan a complet ye 5000 de doliki b'a la mais n'i bɛ doliki 2000 ninnu fɛ o ye 300 ye jala bɛ dilan hali sisan hali sisan dɔ bɛ ne kɔfɛ mun bɛ kɔfɛ na ale ye jala de an bɛ ale dilan 1000 dɔw bɛ 1200. An bɛ don min na i ko sisan an ka bololabaarakɛlaw ka finiw kanunen don maa caman fɛ. Mali finiw donnen don ba la an ka ɲɛmaa dɔw fɛ ani an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔw fana fɛ. O kama maa caman donna u sanni na. Fɔlɔfɔlɔ maa y'o ma n'i kɛra maa ye fo i ka cɛ durikiba dalen Modibo Keita ka baara Modibo Keita ka durikiba ni ani Choguel ka durikiba ninnu. Depuis Choguel y'a don dɔrɔn mɔgɔ caman de y'a don. A tun ka di n ye ayiwa sani a ka di n ye mais a wari ka ca dɔɔni n ye wari sɔrɔ hali sini n bɛ taa san. Bɔn wɔɔrɔ o fini ninnu y'an ka bamanan laadaw ye olu kan ka don yɛrɛ de i ma a ka di ne ye su a jari yɛrɛ de ka di ne ye quoi. Ne yɛrɛ delila ka dɔ san o kɛra a mɛnna halisa o filɛ nin ne bolo so kɔnɔ ne bɛ to k'a don so kɔnɔ quoi. Dalifini kɔni ni kɔɲɔ bɛ kɛ dalifini bɛ bila la c'est obligatoire. Kabi an baw ka tile a laada bɛ yen fo sisan a laadaw bɛ yen a laada ma tiɲɛ quoi. Dalifini yɛrɛ nafaba de b'a la valise kɔnɔ k'a fɔ k'an b'a fɛnsɛnli kan o temps fɔlɔ mɔgɔw de o temps tun b'olu bolo sisan olu temps t'anw bolo anw b'an ta kɛ tafe de k'a siri an yɛrɛ la. Ni gesedala ninnu bɛ ka u seko n'u dɔnko yira yaasa ka fini ɲuman caman dilan minnu kanunen don u donbagaw fɛ wa u bɛ ka an ka laadaw don da la. Imam Mahmoud Diko ale tun bɛ taamana Arabi Saouditikaw fɛ walasa ka jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ diɲɛ silamɛ tɔnba yɔrɔ la a ka segin okumu kɔnɔna na a kanuba dɔw y'a laɲini k'u bɛ taa kunbɛn aéroport la nka ko in kun dɔgɔdara cogo min na a ma k'o cogo la walasa ka faamuyali sɔrɔ a la Fatumata Sisoko wulila ka se Dawuda Magasa ma n'ale ye commune 5 CEMAS présidentba ye an ka jɛ an ka lamɛn kuma min bɔra u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na. Diko tuntara Magan jamana na sur l'invitation de Ligue Islamique Mondiale. Ala de y'a kɛ a sera Magan jamana na invitation in na ni Ligue Islamique Mondiale secrétaire général ya ɲɔgɔn ye. U y'a sigi ɲini fɛ o sigi kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ olu ye ŋaniyaw dɔ ta puisque a bɛ baara min silamɛya kɔnɔna na. C'est il doit être avec eux. Ouais, Mamoudou Diko ɲini k'a fara o kan. Donc ko mais olu tɛ se ka fɛn valider a don bureau kɔnɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ yan. U b'a yɛrɛ hakilina ɲini est ce que a bɛnnen don a ma. A ko n'u y'ale wele k'a bonya silamɛya baara kɔnɔna na donc a sɔnna ka don a kɔnɔna na. An minnu ye kanumɔgɔw ye an y'o kibaruya mɛn. Komi diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen parce que Ligue Islamique Mondiale kɔnɔna na jamana 100 ani kɔ de b'a kɔnɔ. Donc jamana min den mana ta ka don a kɔnɔna na a kan ka k'i ma wasoko ye i kan ka nisɔndiya n'a ye. Précisément an minnu ye imam kanubagaw ye n'an y'a ka kalandenw ye kuma in melen kɔfɛ an bolo an y'a ye k'a fɔ nin ye nisɔndiya ko ye nin ye barikada ko ye an bɛɛ kan ka Ala barikada ka da nin kan an k'o la an tɛ se ka sigi imam ka tila ka na don jamana in kɔnɔ i n'a fɔ falatɔ bɛ ka don jamana kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ ka don jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ bonyamaka ye o man kan ka kɛ minnu y'a bonya in k'a ye bonya komasegi anw de kan ka a yir'ula k'a fɔ ko a y'an ka karamɔgɔkɛ ta k'a dɔn nin bureau min kɔnɔ na a diyara an ye a bonyana ma an y'o baaraw de sigi sen kan appel kɛ ka a yira kanubagaw la mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ se k'i se aéroport la an ka taa imam kunbɛn donc a ka nali an taara kunbɛli k'o de la mun kɛra balinako ye an y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ye disposition dɔ ta k'a fɔ mɔgɔ si kana taa imam kunbɛn donc an y'an yɛrɛ ɲininka o kɛra kun jumɛn de kosɔn donc an b'an yɛrɛ ɲininka mun de tun bɛ aéroport la imamu ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye imamu dun ye mɔgɔ min ye bɛɛ b'a ka faso kanu dɔn faso ɲɛmɔgɔw ma sɔn ka fara an kan ka nin labɛn sabati u tilara ka na condamner de ko mɔgɔ kana taa kunbɛn an y'an yɛrɛ ɲininka ko caman na k'a fɔ mun de y'o kɛ mais o jaabi b'olu de bolo mais u bɛɛ la an gɛrɛl'u la k'a yir'ula k'a fɔ an y'a mɛn k'a fɔ a y'a condamner k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ an ka denmisɛnninw y'a yira an na k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ bon maintenant an nana aw fɛ ka n'aw ɲininka aw ni aw bɛ se ka jumɛn de kɛ ɲɔgɔn fɛ gasi tɛ sɔrɔ mun na o ko an ma fɛn min condamné don mɔgɔ tɛ kuma o kan a fɔr'olu ɲɛna ko imam ka mɔgɔw kana tɛmɛ bienvenue kan donc ne ko bon o la nu an tɛ tɛmɛ bienvenue kan est ce que an ka mɔgɔw bɛ se ka jɔ parki yɔrɔ la lieutenant min tun bɛ yan ko basi foyi t'o la mun dir'olu ma a document m'u bolo a filɛ nin ye n'a ka di n k'a kalan n ko non a ma se kalan na an bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana don n'u ko k'a dagalen tɛ donc an bɛ yɔrɔ de ɲini an ka jama in bɛ se ka jɔ yɔrɔ min na n'a sɔrɔ fana dagalen tɛ an b'a f'u ɲɛna u ka segin so u ka jɔ parki la ko basi t'a la balinako kɛra mun ye
mɔgɔ ninnu taara kare kɔnɔnaw de la parki da de la fo kana waati dɔ se waati dɔ sera u y'a ye ka fɔ jama cayara in fana u nan'u disperser ko mɔgɔ tɛ to yen u y'a ne wele a y'a sɔrɔ ne bɛ salon d'honneur kɔnɔ ko bon u nan'u gɛn ka bɔ o yɔrɔ fana na ko donc u bɛ mun kɛ ni mun tɛ se ka kɔnɔni kɛ kɛrɛfɛlaw la ou bien minnu b'a dɔn k'a fɔ k'u ya gɛnni kɛ n'u tɛ s'u yɛrɛ la u ka taa so pour que an kana mankan kɛ donc mɔgɔ dɔ taara so mais caman bɛ yen olu tora kare kɔnɔ fo ka imamu na ka fara cortège kan ka bɔ parki da la ka se numukɛ ka plaque la Banque of Africa yɔrɔ in yani an ka se u ya gazi ciyana gazi fana tun dabɔlen don mɔgɔ min kama o ye imamu yɛrɛ de donc an y'an yɛrɛ ɲininka ko caman na nin cɛkɔrɔba min filɛ nin ye ani nin man kan ka da mun kan personnalité do jamana in kɔnɔna na a dogolen tɛ mɔgɔ la diɲɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ la o ka bɔ kɔfɛ ka taa nin nomination ba in ka taa ko ye o récompense ma kɛ foyi ye ka gazi co o tigi la n'a sɔrɔ mɔgɔw tun taara aéroport kɔnɔna la an b'o faamu mais anw nana ye o si ma kɛ ko yɛrɛ bannen a bɛ ka taa ka so gazi cikun tun t'a la u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna ne bolo ni nin ɲɔgɔn kɛra n'a ma ɲa a kɛra a banna u ka bɔ ka yafa deli mɔgɔ fɛ o ye mɔgɔbaya dɔ de o bɛ mɔgɔ labonya de o t'an dɔgɔya mais n'i ye fɛn wɛrɛ fɔ mun ma kɛ ko kɔnɔna na mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ mais an bɛ ala fo k'a barikada yɔrɔ min na parce que gazi in cira ni ŋaniya min ye mɔgɔ ma bana kɔnɔ mɔgɔ ma jogo a kɔnɔ mais mobili kelen de vitre cira a kɔnɔna na ne bɔra mun kalama jusqu'à preuve de contraire n ye mun faamuya ko in na o ye nin ye ni ye mali kɔnɔna kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni waati selen minnu bɛ lasama teliya la ka jata so fɛ san y'o san 20 janvier bɛ ɲɛnamaya an fɛ Mali la n'o o don bɛ jate an ka finitigilakaw ka don ye nka kabini san 2012 ka kɛɲɛ ni mamurutilenw carilen an ka jamana na caman bɔra nin don ɲɛnamayani na jateminɛw y'a yira ɲina san 2023 ko jamana bɛ o lahalaya la halisa bi juma tile 20 san 2023 ɲɛnamayara an ka camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ soldat inconnu au camp jeune militaire la o tɛmɛnen kɔ finitigilakaw ka ɲɛmaaw ye hakililasigi kuma fɔ maaw ye nin ko in bɛɛ kun cɛra ni an ka finitigilakaw ka ɲɛnajɛ ɲumanw ye Alamisa don janvier kalo tile 19 san 2023 camancɛ fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye pankuru kura caman di an ka finitigilakaw ma nin ko ninnu bɛɛ kolobo karila Mali pankuru jiginyɔrɔ la ni o ye aéroport international président Modibo Keita de Bamako senu ye Tɛnɛndo janvier kalo tile 16 san 2023 Senegalikaw fɛ yen kari 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra sababu ye ka maa 22 bɔnɛ a nin na nin wale in kɛra Kafirin siraba kasara kɔfɛ min na maa 40 ɲɔgɔn ko nin tora o la an bɛ don min na iko bi Senegali jamana ɲɛmaaw ye maa 24 jate minnu bananen don ni maa 19 bɛ saya ni balo cɛ Faransikaw fɛ yen maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko ma jɛ n'u ka sariya kura talen ye ka kɛɲɛ u ka baarakɛlaw ka sɛngɛlafiɲɛbɔ ye o maa ninnu ye bɔli kɛ fan bɛɛ Faransi Alamusa don janvier kalo tile 19 san 2023 Faransi gouvernement ka fɔ la ni sariya kura in talen ka ɲɛsin baarakɛlaw ma kɛra sababu ye maa caman bɛ ka wuli k'u ka dusumangoya yira Faransi dugu kɔnɔna na kunnafoni ko ta nasira la ni ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmaya so fɛ kalasaw ma an ni cawa ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ala ka Mali kolo suma Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.